Bedi Wadabate ni maa min cɛsiri i bɛ minɛ ka kɛ cɛsiri tilaw olu cɛsiri jala ye ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛnjɛ an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Musa Sayo Kamara ye Musa nin y'a kasara ye Musa Sayo ko a ko fɛn min ye ɲɔgɔn ye balane fɛn min ye ministre o bɛ laadala ɲɔgɔn ye min kɛ o ma makɔnɔ fɛn min kɔni ye colonel Asimi Goïta a ye ci bila gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen ma u kana sigi sigi min n'a kɛra nin kɛra conseil des ministres de jamana den minnu bɛ n'olu bɛ politique kumaw ani jamana taafa kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen sigira ka min jaabi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ fɛn min y'anw ka jamana ye embargo dalen b'a kan maa ti don maa ti bɔ balo ti don balo ti bɔ nafolo kɛrɛbɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana kuntigi président Asimi Goïta ka jateminɛ ani kɔlɔsili kɛ ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen min bɛ se k'a to jamana mago bɛ kunfilenna ni taasira minnu na jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min o ka jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko février kalo tile 4 tɛmɛnen gouvernement u ka sigi in senfɛ u nana hakilina ta n'i y'a mɛn projet de loi o ye laɲini ye min n'a cira an ka CNT maaw ma fɛn min ye député kuraniw k'a da u tulo kɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye charte de la transition n'o ye jamana sariya sunkura ye min dara n'a bɛ cɛmancɛla fanga baaraw bɛɛ lajɛlen kofɔ septembre kalo tile 12 san 2020 ko a ka yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye charte de la transition ni hakili b'a la sigiba de kɛra jamana de bɛɛ lajɛlen yera sigi min kɛnɛ kan u ko min ma concertation nationale septembre kalo tile 10 tile 11 n'a tile 12 fɛn min y'o wuli kajɔbaw ye olu kɛra nka n'i y'a ta k'a lajɛ o sigi in senfɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ ka jamanadenw dɔ a la olu nana fɔ transition kalo 18 danganiya minnu ni danganiya minnu kan ka kɛ u y'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko kalo 18 ti bɔli kɛ o dɔnna sabula fɛn min ye bandaw ye ale nana kana sigi jamana kuntigiya la septembre kalo tile 25 san 2020 fili fɔlɔ bɔra ye de ni kana Asimi Goïta kɛ vice président ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mokhtar Wani o taara ka kɛ premier ministre ye nka ko nana gɛlɛya sabula jamanadenw b'a fɛ Mali ka kɛ min ye ani Mali ka taa sira min fɛ an b'a fɛ an ka taa kɔrɔ fɛ u y'u kunci tile min fɛ sɛbɛnnikɛla ko Faransi ko kɛlɛ sabula fɛn min ye nin sɔrɔsi denmisɛnw ye ani jamanaden minnu bɛ n'u bɔra ka kɛlɛ kɛ u b'a fɛ Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ka ban fɛn min kɔni ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye n'i y'o bani kofɔ Faransi kɛlɛli kɛri ma diyagoya ye Bandaw ani Mokhtar Wani olu nana kɛ Faransi ka lamɔden ye ni kana Faransi kulokɔrɔ kuma fɔ ka tila k'a sagona ko kɛ Bandaw yɛrɛ tun kɛra Faransi ka den ye sabula a tun bɛ ɲini ka yɛlɛma ye n'a taara Faransi tɔw bɛ si kana ale bɛ kunɲɔgɔn kelen kɛ wala tile 15 a tɛ segin ka na Mali la sɛbɛnnikɛla ko o nana wolo min na o dɔnnen bɛ Asimi Goïta ani sɔrɔsi cɛngana minnu b'a nɔfɛ mɛ kalo tile 24 Bandaw nana Faransi sagona gouvernement dɔ sigi colonel cɛngana 2 bɛ minnu ye 18 août fanga yɛlɛmali baaraw kɛ a taa tɛ se ka kɛ minnu kɔ fiyewu n'i b'a fɛ Mali finitigiw ka bɛɛ kelen ma ni ka jɛ ka cɛmancɛ fanga baara u nan'o maa 2 bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel cɛ 2 dɛnna kɛrɛfɛ o colonel cɛ 2 olu de ye Irisi masurunama ye Bandaw ani Mokhtar Wani kun t'a fɛ ka Irisi ko kuma mɛn o kɛ mɛ kalo tile 24 Asimi n'a ka cɛdenw wuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn tubabukan na hors de leur prérogative u y'o de kɛ u bila ka kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bilali kɛrɛfɛ Asimi Goïta nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min kɔni ye kalikasiyɛn ye o kɛra sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Asimi Goïta ye a taara ni ka bila jamana kuntigiya minɛn kɔnɔ juin kalo tile 7 san 2021 premier ministre taara a fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni k'o bila gouvernement baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko y'a sɔrɔ kalo 18 na kalo 9 bɛɛ lajɛlen kɛra kolokala ani fɛn min ye dinga dɔ la taafama dɔ jamana la sɛbɛnnikɛla ko Choguel talen ka kɛ premier ministre ye o nana hakilina dɔw ta min bi kɛ sababu ye jamana yɛrɛ bi taa sira minnu fɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ u k'o ma plan d'action gouvernemental sɛbɛnnikɛla ko transition kunnama surunyana fo ka taa fɔ k'a to ten sabula baaraba minnu daminɛlen bɛ f'olu ka dagu sɛbɛnnikɛla ko o de kama fɛn min ye kalo 9 tunguru tɔ min tora o kɔni o dɛsɛra n tɛrɛw o tuma fɛn min ye sigi min n'a kɛra février kalo tile 4 fɛn min kɔni ye gouvernement ani président nana jateminɛ kɛ fɛn min kɔni ye charte ye ale yɛrɛ de kumana koyi n'i b'a fɛ ka charte yɛlɛma ka fɛn min ye taabolo kura ye ni k'o kɛ o tuma i bɛ segin CNT membres de ma olu de bɛ yen jamanadenw ka maa cilen de y'olu ye hali n'a y'a sɔrɔ kalama t'aw ye jɛkulu de y'olu sigi n'olu diɲɛna n'a ye a bɛ komi jamanadenw diɲɛna n'a ye o tuma baara bɛ sɔrɔ ka kɛ transition kuntala janya fɛn min ye CNT membres ye u bɛna ka na dɔ fɔ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye gouvernement a membres fɛn min ye transition kɔnɔna na charte ko fɛn min ye
maa 25 ko tɛmɛna na ko kan an nana ye Mali ye jamana min n'a ka bon jamanaden bɛ ka caya 20 millions d'habitants ni dɔ ma fara gouvernement baara kan a bi kɛ maa kelen bi maa 10 niyɔrɔ baara kɛ a laban su bi kula yɔrɔ dɔ sabanikɛla ko o tuma gouvernement dayɛlɛli o ti wari dun ani wari dun juguya koyi sabula baara min bɛna kɛ u fɛ o de bi kɔlɔsi hali ni ye cɛ 100 kɛ ministre ye o ti dɔ fara wari dun kan nka maa minnu bɛ n'olu bɛna baara kɛ n'olu ma kɔlɔsi maa kelen bɛ se k'o cɛ 100 niyɔrɔ wari dun kile sabanikɛla ko Kolonɛli Asimi Goyita ko dɔ ka bɔ jamana ka wari dunda la kɔlɔsili ka kɛ fɛn min ye jamana nafolo burujali o ka dabila yuruku ka kɛlɛ o tuma fɛn min ye gouvernement membre ye dɔ bɛna fara a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye politique maa caman bɛ yen minnu kɔni salilen bɛ CNT sigira fundeniba de kɔnɔ ani gɛlɛyaba de kɔnɔ a y'a sɔrɔ jamanadenw ma ɲɔgɔn faamu jɛkulu caman bɛ yen minnu b'a fɛ bi k'u sen don jamana baarali la a tiɲɛ kan hɔrɔnya kan o tuma CNT kan ka dayɛlɛ o jɛkulu fana u ka se k'u ka maa don a kɔnɔ min b'a to fɛn min ye kalafili min bɛna kɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye assise nationale min kɛra fɛn min ye kuma minnu fɔra o kɔnɔna na o kumaw a belebele caman bɛ yen minnu bɛna ta bala fɛn min ye nin sariya kura in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Asimi Goyita a ye sɛbɛn ci CNT ɲɛmaa ma n'o ye Maliki Jaw ye o tuma fɛn min ye CNT membre ye députéw tɛ nka député ladegew don u wele ka na fɛn min ye sariya kura ye u k'o ta charte de la transition a ka bayɛlɛma ni ka na ni hakilina kura ye min bɛ se k'a to transition kunnama ye min ye malidenw yɛrɛ ye min fɔ dɛ ka ɲɛsin fɛn min ye assise ma kalo 6 fɔ ka taa se san 5 ma CNT maaw ni aw y'a bila yɔrɔ min an bɛ taa n'o ye on s'en fout de CEDEAO an mago tɛ CEDEAO la nin ko la koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Soro ne bɛ tigɛ don Azalaï Express fasiriba n'o ye Albert Maïga a ko siga tɛ min na i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma n'o ye charte ka relecture ye Jean Soro min kɔni dagaba lamagalen bɛ fasiriba ko juma tɛmɛnen février kalo tile 4 jamana kuntigi n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ka taa bila ka gouvernement la u ye ɲɔgɔn ye joona ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ mun kan min ye charte ye ale bɛ ban ka bɛn ni février kalo tile 27 ka kɔn o ɲɛ an ka yɛlɛma kuraw ta jamanadenw ka hakilina min kɛra assise nationale de refondation Soro jamanadenw ye fɛn minnu fɔ an k'o lajɛ joona min kan ka kɛ Mali ka siniɲɛsigi ɲuman ye min ye Mali gouvernement kura Soro maa minnu kan ka don a la a kan ka taa ministre joli la maa jumɛn kan ka bɔ a la Soro min ye CNT ye dɔ kan ka fara kan ni ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye fasiriba ko min kɔni Kolonɛli Asimi Goyita ye sigi kɔni k'a kɛra hɛrɛ la fasiriba ko hakilina caman tara kɛnɛ kɔnɔ nka ko min bɛ fɔ nin ko in na min ye wasadenw ye n'o ye conseil ye Soro siga kɔni tɛ min na laɲini mun bɔra gouvernement fɛ u bɛ n'u sigi k'a tɛntɛn ni k'a lajɛ minnu kan ka kɛ minnu bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ minnu ka ɲi jamana in ma minnu ye jamanadenw ka hakilila ye siga kɔni tɛ min na u bɛna bɛn o kan fasiriba ko a kɛbali n'u tilala de u bɛnna san min kan u b'o fɔ an ye nka a kɛbali mérite u kana kɛ san 2 ye dɛ urumɛri yɛrɛ man ka fɔ nin ko la u tilala tuma min na an bɛnna nin kan a filɛ nin ye u k'a kɛ san 7 ye Mali bɛɛ n'i ka hakilina don n'i ye se kɛ dɔw yɛrɛ ye dɛ transition bɛ ban février kalo tile 27 olu n'u ka hakɛ don minnu ko o tuma olu ti Mali la yan de sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ kɛ nord la Faransi bɛ ka gɛn dɔɔni o tuma olu tɛ Maliko la démocratie don bɛɛ n'i ka hakilina don o ye tiɲɛ Jean Sédou fasiriba ko n'o ye Albert Maïga a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni kunnafoni dɔw bɛna sɔrɔ min ye ministre so minnu bɛ Jean Sédou n'olu kɔni jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a ko yɛlɛma belebele de bɛna don o la min ye ministre 25 ye Jean Sédou Mali fiyɛfiyɛ bonya kama a ko da de bɛna walankata maa kura caman bɛ yen minnu tun sɛrɛla ni ka funu gouvernement la Jean Sédou ko caman kɔni bɛ olu bɛna fara gouvernement kan a ko maa caman fana bɛ yen minnu dɛsɛ bɛ ka baara kɛ minnu jɔsen tɛ ka ngolofa a ko caman bɛna gɔnɛ o jatigɛ de bɛ yen sisan gouvernement kɔnɔ jatigɛ maa dɔw ka na bɛna ja sisan ah non moi j'ai la liste maa dɔw ka na bɛna ja les ministres incapables là j'ai une liste kana to an ka sigi la dɛ kuma i bɛ baara kɛ Asimi kɛrɛfɛ di non mais jamanadenw an ɲɛ b'u la o ministre minnu tɛ baara la an ɲɛ b'u la o saba fɔ n ye ministre min bɛ baara la minnu tɛ baara la saba fɔ n ye bon minnu bɛ baara la minnu tɛ baara la saba fɔ n ye bɛ to nin ko in na bi o saba fɔ n ye ministre de l'industrie et du commerce o tɛ foyi la malo da ka gɛlɛn sukaro da ka gɛlɛn fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn o tɛ fɛn na o ye kelen n ka dɔ wɛrɛ fɔ wa n k'i ka saba de fɔ n ye ministre de l'équipement et des transports o ti baara la Basabugu sira ma dilan maintenant
tɛ foyi la ka bɔ yan ka taa Basabugu kilo 70 dɔrɔn a ma dilan a bɛɛ tigɛ sabanan ye jumɛn n ko i ka saba de fɔ n ye na n ka nabɔ sa koyi i bɛ nin fɔ n ye dɛ ka fila fɔ k'i bɛ dan fila la i bɛ nin fɔ n ye sabanan ye jumɛn i na mago sa koyi ministre mun tɛ baara la Joni Seydou sabanan ye jɔnni ye ministre de la communication o ti baara la aide à la presse o ma sɔrɔ o bɛ baara la o bɛ baara la wa an sigilen bɛ k'o ma kɔnɔ o kɔni tɛ baara la an sigilen bɛ k'o ma kɔnɔ dɛ nka ministre damadɔ bɛ yen y'i diya mi diya o bɛ baara la i n'a fɔ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement o bɛ baara la Maïga ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ministre de la défense et des anciens combattants Sadio a bɛ baara la ministre de la sécurité le général Daouda Ali Mohamedi a bɛ baara la ministre de l'économie et des finances ministre de l'énergie des mines et de l'eau non Seydou Lamine a bɛ baara la a bɛ baara la ko ministre tɔ bɛ bilen ministre de la santé a Jaminatu ale bɛ dɔɔnin na a bɛ dɔɔnin na a bɛ dɔɔnin na ministre e bɛ dɔwɛrɛ dɔn wa ministre banna o liste maa tɔw bɔra ne kɔnɔ gouvernement maa tɔ si ne hakili t'a si ka ministère la awɔ Joni Seydou o tuma min ye Albert Maïga a ko di a ko siga kɔni tɛ min na lisi kala Joni Seydou min kɔni ye maa caman ye olu bɛna gɛnni ka wulu su la k'a yira k'a fɔ u jɔsen bɛ ngolofa min ye maa caman fana bɛ yen minnu sigilen bɛ cadre valable don Joni Seydou min ye Mali bɔ nɔgɔ la o fɛɛrɛ n'o dabali b'u bolo k'olu tɔgɔ bɛna ye gouvernement kura la Fasiriba ko min ye CNT députés ye n'olu tilal'u ka yɛlɛmali kura la n'olu ka hakilina kura n'u ka sariya kuraw ta Joni Seydou min ye o tile 2 tile 3 o tuma ko kunkan kura bɛna bɛn Mali gouvernement kunda min kɔni ye docteur Choguel Kokala Maïga colonel Assimi Goïta Joni Seydou wulikajɔ ni tigɛ di ɲɔgɔnmaya mun b'u bolo min ye Mali k'a kɛ malidenw sago ye ni ye lakanako ye k'o sabati min ye embargo mun b'an kan bi ka Mali jilaja ni k'a kolo girinya min ye embargo ye a kana se ka gɛlɛya kɛ Mali kan Joni Seydou siga kɔni tɛ min na ko gouvernement kura mun bɛna le k'a bɛna kɛ maliden bɛɛ lajɛlen sago ye ni ka Mali kɛ Mali yɛrɛ lakika ye Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ dɛ ko sogo kan tɛ dɛ a natɔla don a daminɛna ka ban nka a tɔ de bɛna lakile kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ Bɔjabate naamu bɔɲɛ laban ye boli ye siga t'o la don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Inter de Bamako o don Fasiriba n'o ye Ami Sanogo ye Ami Sanogo n kɔrɔmuso cɛjugu ni y'a ka sɛbɛn ye Ami Sanogo ko a ko Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian Mati Dozo sɔgɔsɔgɔbaatɔ danga sabula fɛn min ye Jean-Yves Le Drian ye a mangoyalen bɛ Mali la o dɔrɔn tɛ Faransikaw yɛrɛ fɛ Jean-Yves Le Drian mamandi sabula kasajugu ani yuruguyurugu min b'a nɔfɛ farafin jamanaw ka o kɔlɔlɔ bɛ ɲini ka wuli Faransikaw ka ministre des affaires étrangères an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ a ka wuli ka jɔ n'a ka kɛlɛ a n'a ka cɛsiri Maliko la dɔwɛrɛ tɛ a ka nafaba de bɛ yan kabi Ibrahim Boubacar Keita tile Ala ma hinɛ sabula a den dɔ bɛ yen société dɔ b'o bolo Mali passeport biométrique o marché de taara ka d'o ma a ko Jeune Afrique ale de bɔra ni kuma in ye ni k'a bɔ ka bi 2021 kɔnɔna na fɛn min kɔni ye 2015 ko fɛn min ye Grande-Bretagne kaw olu ka société min bɛ n'o kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Jean-Yves Le Drian ale denkɛ de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ Mali passeport biométrique kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye sɔrɔba de ye a b'o sɔrɔ o la o y'a sɔrɔ o donnama kama fɛn min ye Faransi ministre de la défense a bilalen b'o ɲɛfɛ a ko 2015 fɛn min kɔni ye sugubulon ye a nana ta ka di société in de ma ni Faransikaw ka société don a tɔgɔ de Obertour Technologie sɛbɛnnikɛla ko société in tɔgɔ yɛlɛmana ngo n'a bɛ fɛn min kɔni ye ba ye n'i y'a fa cogo cogo ni ka bɔgɔli juru to a la o bagolo o de bɛ taa kɛ jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye a y'a to a da IDEMIA ngo o n'a ta bɛɛ ko in ma se ka yɛlɛma 2001 fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ye an ka jamana kɔnɔ kanajɛw de tun bɛ an ka passeport dilan nka fɛn min kɔni ye passeport marché a nana bɔsi olu la san 2014 o contrat bannen o yɔrɔnin bɛɛ Faransi nan'i sɔri jamana miliyari baden de bi cɛ kalo o kalo ni ka taa di nin société in ma min ye Jean-Yves Le Drian denkɛ ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jean-Yves Le Drian yɛrɛ a kun ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min Ibrahim Boubacar Keita ye ka na o fɛ yen palais la u ye kuma caman fɔ a ko fɛn min kɔni ye ko in ye u y'o kuma de fɔ gundo la nka bɔ kɛra ko in galama sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sugubulo tali ka di ouverture technologie ma Jean-Yves Le Drian denkɛ in ma nin kɔni ma bali kɔlɔsilikɛlaw la sabula Faransi yɛrɛ a kunnafonidisow n'a journaliste minnu bɛ yen olu ye kuma in bɛɛ lajɛlen ta ni k'a sandalama sɛbɛnnikɛla ko Jean-Yves Le Drian n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni kun kali k'a ye Faransi bɛ se ka na fangaba sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na layidufu caman bɛ yen u ye min da Mali ye Ibrahim Boubacar Keita tile la o dɔnnama kama fɛn min ye François Hollande ye ale bɛ masakɛya la Faransi ale yɛrɛ ko IBK y'a teri ye dɔwɛrɛ tɛ kunatɔ nɛgɛnga tɛ dɔwɛrɛ y'a paala ka ja o tuma n'a turula nu kan i sago bɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ye u ye Mali janfa tile la Paris Bamako sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ sen kan Kanadakaw olu sen kun bɔra ko bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko Louis de Lorimier ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin kuma in ye a kan ka salo o ye Faransikaw ka den dɔ ye min kɔni n'a sigilen bɛ Bamako ale ye kuma in sɛbɛn kɔrɔfɔ a donnama kama Sayada Samake ala ma hinɛ ale de ye ministre de la sécurité kuma kɔni donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ de cayara nka min jɛlen bɛ fɛn min kɔni ye société in ye ouverture technologie Faransikaw ka société do maa o maa n'i ye Maliden ye e ka visa tɛ sigi passeport kan fɔ Faransi ka dilan sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye bandaw tile o nana sigi wulikajɔ ani baara minnu kɛra o ma kɛ sababu ye fɛn min ye marché ye ni k'a datugu yala président kura min b'an kunna n'o ye colonel Assimi Goïta ye nin sugubulonko in a b'a kalama wa a t'a kalama ɲininkali tɔ min bɛ min kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ Aminata Sanogo ani Yɔrɔ Soga fɔ la o de ye k'a fɔ fɛn min ye Assimi ye n'a kɔni b'a fɛ ka Faransi ko kɛlɛ kɛ Mali ka lafiya ni k'a ka indépendance ta Faransi ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ womisɛnnin o womisɛnnin jamanadenw bɛ min kalama u tɛ min kalama a b'a bɛɛ lajɛlen de datugu o tuma fiɲɛ bɛ tigɛ Faransi la n'a b'a fɛ k'o kɛ Jean-Yves Le Drian cɛkɔrɔba dajugu sabu jugu bakɔrɔnkuri a bɛ kuma jugu minnu fɔ an ka jamana ma o tuma a k'a fɔlɔ Jean-Yves Le Drian a ka intérêt min bɛ Mali sociétéw kɔnɔ n'o ye an ka passeport ko in ye a k'o datugu ŋɔɛ Wagner ko kuma min b'a da o kuma jugu in o bɛ ci a da i b'a fɔ ko gɔyɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi kɔni bɛ jɛjuguba de la an ka jamana kɔnɔ sabula fɛn min ye Sahel jamanaw ye n'o ye cɛɲɛka jamanaw ye k'u buruja k'u firi Faransi de b'a ju la n'i ye Syrie ta k'a lajɛ Faransi de ye jɛjugu wuli Libi kɛrɛfɛ Centrafrique b'o cogoya la nka u ɲɛsinnen min filɛ nin ye Mali ma fɛn min kɔni ye npogo kɔnɔ kelen ye an b'o dɔw la sabula cɛ min bilalen bɛ an ka kɛlɛkow ɲɛfɛ Assimi Goïta a n'a ka colonel olu kɔni tɛ siga sabula n'olu ye sira y'u farikolo fan min na u b'o tigɛ k'o fili sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mali bɛna ja i y'a fɔ cogo min Mali kura daminɛna wa Mali kura walasa k'a sinsin Assimi Goïta n'i t'a kalama Jean-Yves Le Drian denkɛ Mali passeport bɛ dilan a fɛ marché minɛ a la conseil des ministres nata la an b'o de ɲini nin kuma in a ka na jamana in kɔnɔ an b'o de ɲini n'a m'a minɛ ne ka passeport date ban dɔ don n tɛ taa passeport dilan dɛ e bɛ taama de moi je vais à Bassabou je vais à Négala commune de Bozofala donc n'i sera Kati i bɛ passeport yira n'o tɛ i tɛ tɛmɛ Basabugu on ne sait jamais Mati ala bɔ fan dɔ mɔgɔ b'a dɔn ni mission dɔ bɛ ci ni diɲɛ donna ou bien directrice bɛ n bila ka taa mission na Canada wa o fana ye tiɲɛ ye ou bien États-Unis Mati ko cogo dɔn n'o tɛ passeport bɛ ne bolo sanda tampon kelen ma sigi a kan kabako a bɛ kɛ don dɔ a dati banna a bɛ kɛ don dɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la an ka taa n'a ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Badabate Namo bala cogo bɛ di Jean Solo ne bɛ n tigɛ don joona joona a don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Touré Mahamani Touré a ko e kunnafoni dɔ b'an ka jamana in kɔnɔ ɲama Jean Solo min kɛmɛ ka adamadenw kamana guwan ni k'an dabali ban n'o ye police territoriale ye Jean Solo nin ko in a na kɛ wa walima nin ko in a tɛna kɛ wa a ko siga kɔni tɛ min na kuma fɔlen kɔrɔ don Jean Solo an ka jamana marabaw fɛ min ye sigi ka fɔ ba dɔ kɛra jamana in kɔnɔ Jean Solo maa minnu ye marifa ta ni ka Mali buruja ni ka cɛ wale don an ka jamana in kɔnɔ min ye an dɛmɛbaaw ye wulikajɔ kɛra san 2013 ni k'a yira k'a fɔ an ka bɛnko la min ye mugu ni kisɛ o ka bila kɛrɛfɛ Mali ye kelen a tɛ buruja Mali tɛ tigɛ ka di maa si ma maa minnu ye marifa ta u ka sabali u ka sigi k'u ka laɲini an k'a la ɲɔgɔn fɛ
o laɲini ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min ye marifa tabaw ye u y'a laɲini min kɔni polisi territorial ye yɔrɔ u ka se ka dilan min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo la ko a ka daminɛ n'olu ta ye min ye Mali ye a na tila ka lajɛ ji ɲɛma jɔli la n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka boloda Mali marabolo min na nka min ye olu ka marabolo ye a ka di olu ye u ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen a y'u ka k'o polisiw ye parce que ko a ko nin hakilina mun taara san 2013 baara in Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni y'a lajɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye jamana tilaliko kuma bɛ ka fɔ nin y'a dɔɔni fɔritɔ ye fɛrɛ la yɔrɔ ne tɛna jɛn n'o ye min ye faransikanw ye IBK wele k'a dɛsɛ min ye IBK ye a ye gɔngɔrɔ don a tulo la ni k'a kɛ i n'a fɔ a tulo t'u la min ye san 6 ye u bɛ munumunu salo boloda u b'a da tulu la k'a da jaba la IBK ko a ko Mali ko bɛ n dusukun na k'a se kundama min ma Mali tilali a bɛ kɛ ni Ibrahim Boubacar Keïta kɔfɛ n'o tɛ ne ɲɛna parce que ko min ye Ibrahim Boubacar Keïta ale tile banna a bɛ tiɲɛ so an bɛ don min na ko pewu boya bila diɲɛ filɛ dɛ boaba bila boita bila ngo an sɔnna n'i y'i sigi ka diɲɛ lajɛ diɲɛ ye fufalaki de wallahi n'i y'a bɛɛ bannen pewu foyi tɛ nin kɔfɛ bilen ala de ye film réalisateur ye fo sini jɔn sa film banni n'a banbali a bɛ ala de a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ sigi Jean Sedou Fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré ko maraba kura minnu bɛ yen n'o ye transition ye Jean Sedou i b'a ye k'a fɔ hakilina kura taara k'a sababu kɛ sigikafɔ min kɛra n'o de ye polisi territorial ye Jean Sedou a ko in a ka lajɛ wasaden minnu bɛ CNT kɔnɔ ka taa da olu ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ bi laɲini kɔnɔna la maa minnu bɛ k'an dɛmɛ n'o ye partenaires ye Jean Sedou olu kɔni y'a jira k'a fɔ tigɛnɔbila min kɛra min ye accord de paix d'Alger min kɔni ye seereya min kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o y'a jira k'a fɔ accord in kɔnɔ kuma a bɛ se ka kɛ Mali ɲɛmaaw bɛ ka mun de maa kɔnɔ min ye transition ɲɛmaaw ye u y'a lajɛ joona joona ni ka sɛbɛnfura in labɔ colonel Assimi Goïta a y'a labɔ joona joona ni k'a di députés ma Jean Sedou min ye buloma cɛdenw ye u k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ Mali ka hɛrɛ b'a la Mali ka kelenya ni Mali ka bɛn b'a kɔnɔ o tuma u k'a wote nka ni Mali ka kelenya t'a la ni Mali ka hɛrɛ t'a la ale t'u jagoya dɛ a tɛ maa si bolo tunami ka d'a kɔ Assimi de côté Assimi côté n'u yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ŋaniya jira don sabu olu de bɛ malidenw de tɔgɔ la o tuma n'a bɛ bɛn jamana in ma o tuma u k'a wote n'a ti bɛn jamana ma u k'a bila pewu voilà Mali yɛlɛmana koyi an bɛ ɲɔgɔn ye sisan o tuma Bamanju tɛna fɔ ko Assimi m'a k'a sɛbɛn o Bamanju yɛrɛ ka mɔgɔw tɛ CNT la ye wa Bamanji ko yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi gouvernement falen don ex-rebelle joli la CNT falen don ex-rebelle joli la Mali wo jumɛn bɛ yen bi ko marifa talakɔrɔw tɛ yen bi u ka farana dɛ Jean Sedou Fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye malidenw ye ni tile filɛ na an kamana gɔnna nka min kɔni jamanakuntigi a ko an ka hakili sigi Jean Sedou u tɛna fɛn kɛ min tɛ malidenw ka nafa ye min tɛ malidenw ka tɔnɔ ye min kɔni ye polisi territorial ye Jean Sedou n'a sigira sen kan ko siga kɔni t'a la Fasiriba ka kuma la o kuma ko kɔni ye ka Mali kɔni tila a ko Mali min ye colonel Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw u bɛ sɔn ka Mali tila wa a ko o cɛ tɛ min ye Choguel Kokala Maïga a n'a ka hakilina ka Mali tila tile la k'o cɛ tɛ o kuma Mali bɛna tila jɔn de tile la a ko min kɔni ye kumalafɔ de don Fasiriba ko a ko min kɔni ye ni député min ye ni rebelle kɔrɔw ye a ko siga kɔni tɛ min na dɛ Jean Sedou u ŋaniya ye fɛn mun ye o de ye ka polisi k'a sigi u ka marabolo kɔnɔ u n'u ka marifa minnu bɛ Bamancia la dɛ o marifa kelenw bɛ yɛlɛma k'u k'u ka lakanako ye o tuma don dɔ sa u bɛna jama ni ka tila k'a fɔ k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya u ye drogue caman feere k'o wari sɔrɔ o y'a sɔrɔ u fara wari la trafic de personnes kɛ u hakili sigira o tuma u bɛna fɔ tuguni ko a tɛna ɲa min kɔ sa ko ka azawadi an ka ko ye siɲɛ kelen sa o b'a sɔrɔ colonel Sadio kelen bɛ ka MiG 29 ani Rafale ni Mirage caman san ka bila Senu base la u k'a kɔrɔbɔ nka i da se bɛ jiri ma u k'a kɔrɔbɔ tilew tɛ kelen ye Musa Traoré tile MiG mun tun bɛ Mali bolo a tɛ ku maa la k'i bɛ tulonkɛ kɛ Mali la MiG 21 subahanallahi don tɛ wele donna Musa tile la MiG 21 de don tɛ wele donna mais o ninnu kɛn bɛ ka MiG 29 de bi sira la ka na han ala k'o kɛ ala k'o kɛ dɔ k'a kɔrɔbɔ Jean Sedou Mahamani Touré ko a ko min ye ni polisi territorial ye Jean Sedou n'i ye jateminɛ kɛ mairie caman bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ yen ka ban ko ye olu b'a minɛ cogo jumɛn de bolo Jean Sedou min kɔni Bamako mairiba a bɛ yen ka taa bila an ka duguba caman la a ko u bɛ ka baara minnu kɛ min ye maire ka hakilinaw dɔn min kɔni olu ka ŋaniya kuran ye Jean Sedou ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ la malidenw ye o tuma ko jamana tilali fɛɛrɛ de don Mali kɔnɔ yan min ye Mali gouvernement ko bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ wa CNT tɛ sɔn dɛ CNT cɛbaw anw y'an ka gendarmerie sɔrɔ non anw mi polisi territoriale in ta dɛ aw b'a ta il y a une gendarmerie maintenant à Falajɛ commune de Djiba tout près de Bassabugu je t'informe
élément B. Élément B. Mais mon décision est de boire. Les nouvelles gendarmeries créées là. En bas là. CB Kurato. Ay CB masiki fola de so be ka jodi. So joli. Ode be ka ke plan be ka ke entrepreneur fait. Aywa. Don do. O kuma ala ka ko kunche herela. Amina. Bamachi amumbe. U ka be mina ka boy. Ka be fura. Amina sigi dono ka kanidan ntalela. Abo. Ko Mali tun envoyé len do Bamachu fait. Bi ala barika la. Colonel Hashimi Goïta ni Choguel Kokala Maïga. U ye Mali furan ka jɛ. Passe. Ala ko don yirana. Passe. Nouvelle horizon. Ani ni sura kono Mamani Touré ale ka sɛbɛnni. Amina ndenw tɔgɔ da Asimina ha ni Choguel la. Nka défaut ye min ye. O madame ne ka bani. Défaut ye min ye. Hashimi tɔgɔ min bɛ jamana in kɔnɔ bi kuntigi b'o ban. U kun ka sumaya sa. Asimi ma dege wari bɔ la fɔlɔ. Wari de ti sɔrɔ. A tigɛ jalen don. A tigɛ bɛ karatatata. président dɔ ni tɔgɔma kɔni dara yɔrɔ min. Ka to ka million 1 ni million 5 filifili ye fɛ. Nka baara tɛ i tɔgɔ dɔn dɛ. Ni fɔlɔ jara a bɛ caya dɛ. Ni enveloppe bilala ka taa di tɔgɔma fɔlɔ ma. Bɛɛ b'a fɔ i jɔ dɛ n ka fantanya banna. Bɛɛ bɛ taa da. An fana ka Hashimi tɔgɔ da. Enveloppe bɛ na an fana ka du kɔnɔ. Musomanw b'a tɔgɔ da. O yɔrɔ la a jo don dɛ. Dɔw bɛ sɔn ka musomanw tɔgɔ da. A jo don. A jo don. Tɔgɔ in a bɛ ɲɛ cɛ la a bɛ ɲɛ muso la. Asimi a bɛ ɲɛ a fila bɛɛ la. Hashimi muso. I tigɛ don. Ne bɛ n tɛgɛ don. Ne kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant. Fasiriba n'o ye Musa Bilali Sidibe ni y'a ka sɛbɛn ye. Musa ko kuma bɛɛ lajɛlen bi fɔ buna hadamaden fɔ f'i dabɔ n ka kuma na. A ko fɛn min ye sigi min n'a taara kɛ Bamanji kɔrɔ minnu ni dabɔr'u ka kuma na u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a fasaɲana nka fɛn min ye Mali ye a tora an da la. Colonel Assimi Goïta a ye yamaruya di ministre min ma k'a fɔ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o ye colonel major Ismaël Wagi. O don. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Itali jamana o de y'a laɲini Bamanji minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ CEMA o tɛ MAA ani MNLA ye ani AICEA jɛkulu wɛrɛw bɛ u nana ka n'o sigi u ko min ma cadre stratégique permanent CSP sɛbɛnnikɛla ko o jɛkulu in kɔni sigira Mali yɛrɛ a gouvernement u ma bɔ a sigili kalama Itali ko o tuma ale b'a ɲini Mali fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ o jɛkulu in bɛ se ka dɛmɛ cogo min bɛ se k'a to kɛlɛ ka ban bɛɛ ka na fɛn min kɔni ye ɲɛtaa ni yiriwa o ka don jamana kɔrɔyan fan fɛ colonel major Ismaël Wage ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na aw bɛ ka jamana jumɛn denw dɛmɛ a y'a fɔ an ye aw bɛ ka maa minnu dɛmɛ jamana jumɛn denw don fɛn min ye italikaw ye u ko fɛn min ye malidenw don o tuma ni malidenw don ne de ye Mali ka représentant ye Assimi Goïta ye ne de bila yan ni cɛ o cɛ ye den ye n'i ye sɛbɛn tigɛ nɔ bila Mali tɔgɔ la n bɛ tasuma da i la ajo ale colonel d'aviation ajo Wage c'est un aviateur n'a donna MI kɔnɔ a bɛ tasuma wuli sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɔ fɛn min kɔni ye Bamanju ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ colonel Ismaël Wage a t'a fɛ anw k'an da sɔrɔ a bɛ ka maliden dɔw fisaya ni dɔw ye anw b'an ka ko kɛ bi an b'a kɛ sini Ismaël Wage ko italikaw ma n'aw ye den ye a y'a tɛgɛ nɔ bila n bɛ min d'aw kan aw bɛ n'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Itali jamana ye u siranna ambassadeur bi taa u bi segin fɛn min kɔni ye kɔrɔfɔ ye u nana ta ka da ɲɔgɔn kan fɛn min ye kangari gɛlɛ ye Choguel y'o gosi n ka ministre Ismaël Wage ye min fɔ n'an ma tugu o kɔ ani ne bɛ ɲɔgɔn na dɛ n'aw tugu o kɔ fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye n'a ye nin mɛn n'a a tulo fɛnɛna nin na a ye min kɛ français ambassadeur la a b'o k'aw la dɛ a b'aw fɛnɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma fɔlen fɛn min kɔni ye italikaw ye u siranna u labanna ka taa fɔ Bamanji ninnu ye layi nin ko in ɲɛ ye min ye gouvernement sen tɛ nin ko in na o tuma an k'aw ka jɛkulu in ji ni gouvernement sen donna a la waati min anw bɛ nafoloba de ta ka d'aw ma min bɛ se k'a to a k'aw yɛrɛ dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ye u nan'o kɛ fɛn min ye colonel Ismaël Wage ni ka ci bila a ma i ye laɲini fɛn o fɛn kɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin jɛkulu in n'a bi sigi Mali yɛrɛ o gouvernement de b'a ɲɛmaaya ta kelen maa minnu bi don a la bɛɛ lajɛlen de bi don a la minnu ye sema ye minnu tɛ sema ye hali donso minnu bɛ yen n'olu bɛ mugu ci bɛɛ bi don a la nafolo ti tɔ tɛ yan bɛɛ bi don a la wariko de b'a la wariko de b'a la a filɛ dɛ bɛɛ bi don a la o ye kelen ye n'a bi sigi a bi jɛkulu kɔrɔlen bi ci k'a dakolonji k'a filenkolonji Mali yɛrɛ de b'a sigi wa kuma o kuma bɛ yen n'o ye sécurité ko ye défense nafolo ko diplomatie ani ɲɛtaa ko o bɛɛ lajɛlen Mali gouvernement de b'o décider ni Mali gouvernement sago tɛ jɛkulu o jɛkulu la o tɛ sigi Mali territoire kan sɛbɛnnikɛla ko ONG in
a to de Arapasis Arapasis u nana ye o de tabolo ɲuman ye o kuma u nana segin kana Asimi Goitama ani Choguel fɛn min ye Ismaël Wage a ye yamaruya di o kuma fɛn min kɔni ye avion ye n bɛ se k'a ta nin k'a kan an bɛ taa bɛnkan in tigɛ dɔɔninkɛla ko fɛn min ye Ismaël Wage a taara Italie u taalen Italie ko sɛbɛnfura bɛ min u nana sɛbɛnfura d'a kɔrɔ u y'a kalan ka taa k'a kalan ka segin fɛn o fɛn min ka di Mali ye n'o b'a la a ko nin ka ɲi fɛn o fɛn min b'a la n'o man di Mali ye a ye bigi urgence kɛ k'o nkaani a ye segin nin yɔrɔ in kan a k'a sɛbɛn ka ɲɛ a k'a kɛ n kɔnɔ ye n'o tɛ n t'a signé dɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan nana kɛ min ye jɛkulu kɔrɔlen min bɛ o bi ci fɛn min kɔni ye Mali gouvernement ye o bi jɛkulu kura sigi o tuma italien bi sɔrɔ ka nafolo di Mali gouvernement ma a bi sɔrɔ k'a kɛ ka Bamanju dɛmɛ marifa bi bila sɛbɛnnikɛla ko ko in kɔni tɛmɛna nin cogo in na fɛn min ye Ismaël Wage dɔgɔkun furancɛ in na a yɛrɛ ye kunnafoni di baro kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko an bɛ don min ko bi fɛn min ye Bamanju ye u yɛrɛ diminen kun k'olu ti Ismaël Wage reconnu tuguni k'u t'a fɛ a ka kɛ ministre ye k'u b'a gɛn ka bɔ yen Asimi ko fa b'aw la aw de y'a bila ye wa aw de y'a bila ye aw de ye Wage bila ye n'a y'a bila a b'o fɔ an ye Wage c'est un bon militaire cadre intègre a b'o fɔ an ye aw b'a baw la ni Wage kɛra aw sago ye o kɔrɔ de a ye Mali janfa kunu ni bi tɛ kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Bamanju kɔrɔw ye aw nana dɔn k'a fɔ kunu ni bi tɛ kelen ye fiɲɛ yɛlɛmana kosɛbɛ o tuma fɛn min kɔni ye Mali bi fɛn o fɛn kɔ u y'o tɛgɛnɔ bila min da ka d'u la bi o de u ka taa mugu ni kisɛ bɛɛ lajɛlen bila ka sigi ka colonel Ismaël Wage kɔnɔ ni Wage y'u wele réunion fɛn o fɛn na u kana tɛgɛnɔ bila ani jɛkulu ka sigi o tuma fɛn min ye ni jɛkulu min n'a bɛna baara kɛ a bi kɔlɔsi Mali fɛ Mali de b'a sigi a nafolo bi bɔ Mali wagande de kɔnɔ fɛn min ye italikaw ye n'u bi wari di u bi tɛmɛ Mali de fɛ ni ko o ko fɛnɛ yera italikaw fɛ dibi la dogo la ka ɲɛsin maa ninnu ma ni Mali bɔra o kalama o don fɛn min ye Italie an b'u gɛn ka bɔ yen fɛn min ye ambassadeur fɛnɛ min kɛra Faransi la o ɲɔgɔnna bi k'a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Soir de Bamako la Georges Seydou Laya Jara nin y'ale ka sɛbɛn ye Laya ko a ko an ka taa bolo di ɲɔgɔnma tɔn kɔnɔ n'o ye URD Georges Seydou min ye kunkankura dɔ mɛnna dɛ Fasiriba ko min ye a bila n t'a bila Georges Seydou n'a kalaman dari tigɛ i b'a bila a ko min ye URD ko tɔn kɔni a bɛna ci a bɛna ci subhanallah dajugu bɔ ko la sa Fasiriba ko URD bi ci cogo jumɛn na c'est le parti de la bolodon ɲɔgɔnma parti de don o bi ci cogo di wa bolo bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ dɛ ayi bolo tun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kunun nka bi bolo bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ faamuyalibaliya de don sa u bɛna bɛn Georges Seydou i tulo ma jɔ min ye Laya Jara badabada Laya Jara a ko min ye URD ye i b'a fɔ ko groupe fila min ye Gwaɲɔ Kulubali Georges Seydou ni ka taa bila kilan professeur Salifu Sanogo Fasiriba ko a ko sama-samani a barika bonyara fo ka dama tɛmɛ kɔrɔw don min ye parti ye Georges Seydou u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a ko n'i ye nin ko in mɔmɔ k'a lajɛ maa kura mun donna tɔn kɔnɔ e ko de ma kɛ sababu ye ne ka na ni bɛnbaliya de ye Georges Seydou min kɔni ye Soumaïla Cissé ko n'a tun bɛ balo la bi ni tun tɛ kɛ tɔn kɔnɔ koyi Fasiriba ko a ko min ye janvier kalo tile 16 ye min ye Gwaɲɔ Kulubali ale n'a jɛɲɔgɔn u taara bureau kura min sigi Georges Seydou i b'a ye k'a fɔ o bureau kura sigi o de nana ni gɛlɛya belebeleba ye sabu min ye URD sanyɛlɛma foli min bɛ ta ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ k'a ka ŋaniya bolodaliw fɔ min y'o senfɛ professeur Salifu Sanogo y'a jira k'a fɔ min kɔni URD ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ maa minnu kɔni y'u fara ka b'u la ni ka taa bureau sigi Georges Seydou k'o tɛ URD tɔndenw ye koyi o tɛ URD ka hakilina ye wa ko URD ka tɔndenw yɛrɛ u ka bureau politique yɛrɛ k'u bɛna sariya dɔ ta u bɛna sariya ta Georges Seydou a y'a fɔ a y'a kɛ o sariya in a taara ka ban min kɔni ye professeur Salifu Sanogo ye a n'a jɛɲɔgɔnw Georges Seydou u ye maa 11 de gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ Fasiriba ko maa 11 k'u suspend wa k'u gɛn u da n'u sen bɔra URD ko la k'u gɛn pentenkelew ja ye min fɔ a kɛmɛ kɛlɛ koyi k'a fɔ de tuguni a ye na an ka yafa an ka bɛn an ko la ko kuma t'a la dɛ nin y'aw gɛnnen de ye tɔn ka ca ko a ye taa yɔrɔ wɛrɛ Fasiriba ko Georges Seydou i tulo kɛrɛbɔsigi maa minnu gɛnna maa fɔlɔ Mamadu Igor Jara a gɛnna dɛ a gɛnna pewu u ye bɛnkɛ kɛ Georges Seydou min tugunu o de ye yɛlɛmanikaw ka député Mamadu Awa Gassama u y'a gɛn k'a tɔgɔ ni a da kana mɛn URD ko la nin y'a bannen ye fo sini jɔn kɛnɛ y'a kalan ka ɲɛ Fasiriba ko suspendi wa radié an ma s'o ma fɔlɔ minnu radiéra définitif an b'olu de tɔgɔ la minnu suspendra an bɛ tila ka n'o la Fasiriba ko Georges Seydou Mamadu Awa Gassama kɔfɛ min ye Amadou Cissé u k'a ma ko Jajiri 5e vice-président u y'a gɛn Saba docteur Bɛfɔn Cissé u y'a gɛn Madame Kulubali et Kadiatou Samake u y'a gɛn
Gwanyo min ye Gwanyo ye u y'a gwen président Gwanyo Kulubali u y'a gwen pew président ke u y'a gwen Kalilu Samake u y'a gwen Racine Cham u y'a gwen Modibo Kamara u y'a gwen ku ye jonge Racine Cham amanya anyamina la fleur Modibo Kamara Jean Sedou y'a gwen Mohamed Oulofal u y'a gwen Bagari Fob u y'a gwen matani kele Abu Zaid Ousmane u y'a gwen tanfla Mamounu gwen o tɔgɔ filɛ matani fila bɛ u tɔgɔ kana ye URD ko la o kuma k'u ka taa fan wɛrɛ fɛ gɛlɛyara ko ni u ka ko bannen URD ko la Jean Sedou Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye kalo in tile 25 ye URD ɲɛmɔ u bɛna sigi ka fɔ wɛrɛ kɛ Jean Sedou min kɔni maa damadɔ bɛ yen o kuma olu kɔni dulonnen bɛ o kuma olu suspendu don Jean Sedou sigikafɔ bɛna kɛ kalo tile 25 o kuma n'olu ka suspension bɛ wuli walima n'olu fana bɛ gɛn ka fara maa tɔw kan o kuma i tulo kɛrɛbɔ sigi olu fana tɔgɔ la o maa minnu bɛ yen o ye Basi Kulubali Basi kele Abdurahmane Jara fila Abdurahmane o don dɛ Dra Mamadou B Traoré Saba Demba Fane Nani Hamed Sekou Touré Duru Abbas Diallo Woro Moussa Sissoko Wolowula Cheikh Labassa Aïdara Seki Abanade a nɔgɔyara n'o tɛ u na bɛɛ gɛnna dɛ ninnu de suspendu don u k'a je u suspendu don kalo 6 u da tɛ URD ko la wa u tɛ se siège la u ka bɛn ni kalo 6 in dafara n'u kan ka segin ka na walima n'u kan ka gɛn ka fara maa tɔw kan m'a f'i ye n ye nin kuma in mɛn don min na a ma diya n ye bɛnbaliya man ɲi bɛnbaliya man ɲi Jean Sedou Fasiriba ko a ko URD kɔni a fanga dɔgɔyara nka siga kɔni tɛ min na min kɔni ye bureau politique national ye min ɲɛmaa bɛ professeur Saliku Sanogo bolo u y'a jira k'a fɔ ni kɔni tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la o tuma olu dalen b'a la u tigɛlen b'a kan fanga mun bɛ URD la kologiriya mun bɛ URD la URD sɔnsɔnnen don jamana in kɔnɔ cogo min na o tuma k'ali ni maa wɛrɛ gɛnna min tɛ nin ye k'a tɛ foyi bɔ URD ka ɲɛtaga la kunnafoni filɛ an ye min bɔ soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Ala ka jisuma k'a fura ye yarabi Jeka pub kaka feerefɛnw lakodɔn et flécha tirer flèche jusqu'à dans Bamako mun kɛra et flécha kɛ o m'u ka tombola belebeleba daminɛ Bamako tuguni wa u k'u famana k'a kɛ o de nisɔndiya b'e la te flécha a bɛna a ka tombola kura boloda min n'a lajɛli fɛn tɛ se ka fɔ ka ban jeliba bazɛnw vaccins téléphoniw moto jakartaw frigo congélateur ani télé Zefire TV CO wala écran plat fo ka taa se du terrain caman o tuma foroko lankolon bɛ anw minnu bolo k'a falen n'anw b'a fɛ k'a falen an bɛ taa n'a ye i bɛ se ka taa n'a ye dabanani na radio Jɛkafɔ radio Ɲɛta radio Nasirawule radio Liberté radio Oxygène aw ka kan k'a hakili to février kalo tile fɔlɔ ka taa se octobre kalo tile 22 ma san 2022 a bɛ kɛ place cinquantenaire la Bamari bɛ kɛ yɔrɔ min na Bada fan fɛ o la an b'a fɔ côté flécha tirer flèche place c'est de Bada jusqu'à Dabakor. Ni kan supporter dɔ ye ni ale ye kan supporter ye min bɛ k'a lajɛ ni Canal Plus ye i b'a fɔ k'u ka fɛn filɛta tɛ kelen ye Canal Plus dɔrɔn de bɛ se k'aw bila kan cɛ ma a ye kan Total Énergie Cameroun 2021 dafalen lajɛ ka matchiw n'a dogodogoniw cogo bɛ di Waati ne bɛ n tɛgɛ don a don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau o don Fasiriba n'o ye Bala Sumayila Tarawele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bala ko di Bala Sumayila ko a ko fɛn min ye dagaba wuli o daminɛlen bɛ Move Sotelma Malitel ani Orange Mali u ka baarakɛlaw u k'u masɔn fɛn min ye jamana kiiri tigilamaw u ye kiiri min tigɛ ni k'a dagoya société Move Orange la Move Africa Malitel ani Orange Mali la k'u ma sɔn
Sabanigala ko Sotelma Malitel ani Orange Mali fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ u ko min ma réseau malien des consommateurs de télécommunication REMACOTEM olu de y'a laɲini jamana sariyatigiw fɛ u ka nin jakɛda fila ɲangi u ɲangi na fɛn min ye cour suprême yɛrɛ de fɛ koyi sabula fɛn min ye cour d'appel ale de y'u ɲangi cour d'appel ye nin société fila ɲangi Sotelma Malitel ani Orange Mali k'a fɔ fɛn min ye u kelen kelen fɛn min ye Malitel ye sefa wari miliyari 50 ani 6 ani miliyɔn 548 k'u k'o sara consommateur ye Orange sefa wari miliyari 100 ani miliyari 15 ani miliyɔn 380 kɔ k'u k'o sara a fila a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 100 ani 70 na kabako 170 milliards de francs CFA sabanikɛla ko a ko fɛn min ye société fila in ye o condamné na tuguni k'a fɔ dommage intérêt miliyari 1 miliyɔn 500 k'u k'o fɛnɛ sara consommateur ye sabanikɛla ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ miliyari 100 ani miliyari 70 n'a kunkanfɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye baarakɛlaw ye n'o ye syndicat ye u y'a jira k'a fɔ nin sariya kisɛ in nin kiiri min tigɛra n'i ye nin waleya Orange ka dɔrɔn cakɛda yɛrɛ de bi o tuma olu baarakɛlaw bɛ taa chômage la Dawuda Traoré ale ye fɛn min ye syndicat ka porte-parole ye a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sariya kisɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ autorité malienne de régulation des télécommunications olu ka hakilina olu ye hakilina ni danganiya minnu bɔ ka bin sariyatigiw kun kan k'o jateminɛ ni ka baara kɛ n'o ye k'o ma kɔlɔsi o kɔlɔsili baliya o de bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ko caman ye ni k'o don fili la o tuma olu bɛ min laɲini jamana faamaw fɛ fɛn min ye nin sariya kisɛ in ye u ka segin a kɔ dɛ sariya in kɔni a tɛ se ka appliquer n'a appliquera k'a fɔ Orange ani Sotelma Malitel ka nin sara maa caman bɛ olu ka baara bi tiɲɛ olu bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ ko in ka ɲɛɲini ni hakilisigi ye sabula n'i ma ɲɛɲini ni hakilisigi ye a bɛ se ka kɛ sababu ye maa caman bɛ yen n'o ye denbayatigi caman ye olu bɛ taa chômage la Ala deli o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔn Seydou ne bɛ n tigɛ don la preuve Fasiriba n'o ye Umaru Konate Jɔn Seydou an ka taa masigi min ye entreprise Yusufu Ayidara Jɔn Seydou a ye a deliko la ma min ye ɲumanya baara ye Fasiriba ko n'i ye Joyila région lajɛ Jɔn Seydou min ye Joyila ka den n'o ye masigika ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la entreprise Yusufu Ayidara Jɔn Seydou i b'a ye k'a fɔ a sigilen bɛ hinɛ ni makari min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka tila ka taa bila dugu o dilanni yɛrɛ la Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ a ka wulikajɔ bɛ tali kɛ fɛn caman kan i n'a fɔ sojɔ i n'a fɔ siraba dilan Jɔn Seydou min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye k'o ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ a ko o min kɛra kuncilito ban Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ a bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ fana la Jɔn Seydou a bɛ nafa ni tɔnɔ min sɔrɔ yen min ye k'o tila ani balimaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔrɔmasuru ye mun ye min ye masigi commune i b'a ye k'a fɔ a ye lajɛli ta waati labanw na ni ka dɔw sɛgɛrɛ k'a daminɛ min ye Nanji la ka taa bila Sanso Jɔn Seydou a ye dɛmɛ ta ni k'olu sɛgɛrɛ Fasiriba ko a bɛ kɔfilɛ o kɔfilɛ kɛ a bɛ jateminɛ kɛ sigidalamɔgɔw mago bɛ fɛn minnu na Jɔn Seydou a bɛ wulikajɔ kɛ ni k'a ɲɛsin o ma Fasiriba ko a ka dɛmɛ tɛmɛnenw la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye CFA wari miliyɔn 25 ye Jɔn Seydou a y'o ta k'o don sira dɔ la kilomètre 40 bɔɲɔgɔnko k'a daminɛ masigi ni ka taa bila Ngolobugu la Fasiriba ko miliyɔn 25 maa kelen ko bɔ a jufa kɔnɔ ni k'o don faso kunkanko la a ko o ye fasoden ɲumanya baara ye Fasiriba ko o dɔrɔn tɛ min ye wulikajɔ ye k'a don kɛnɛya siraw fɛ a k'o fana dagosi ka bon kosɛbɛ min ye denmisɛnninakaw ye Jɔn Seydou u ninkanfɛn min kɔni ntolanci yɔrɔ ni ka tila ka taa bila appareil de sonorisation na Jɔn Seydou a y'i wasa dɔ la ni k'o di denmisɛnw ma k'a daminɛ masigi ni ka taa bila fiyɛfiyɛ kɔnɔnaw la Fasiriba ko cɛkɔrɔbaw musow ka taa bila denmisɛnw la bɛɛ lajɛlen damata bɛ ka sɔrɔ a ka ɲumanya kɔnɔna la Fasiriba ko a ko a ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɛ min ye CFA wari miliyɔn 3 ani 90 ani ɲari Jɔn Seydou a y'o ta ni k'o don minɛnw na k'o di masigi ale CESCOM ma n'o ye matila 20 Jɔn Seydou o kuntala bɛ t'i jɔ 100 ani ɲari la Fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye wulikajɔ ye a y'o ta ni ka denmisɛnninakaw sɛgɛrɛ appareil de sonorisation o bɛ t'i jɔ miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko la min ye tribune ye k'o fara o kan a ko Nanji la Jɔn Seydou a ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin ye kɛnɛyaso fana ma matila 10 bɔɲɔgɔnko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye bana nantu a ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin ye kɛnɛyaso ma o fana bɛ t'i jɔ matila 10 na Fasiriba ko a ko min
min ye sanso kɛnɛyasoba ye yani sedu a ye matila caman ta ni k'a dulu fɛnɛ ma a ko n'o bɛ ti jɔ matila mugan bɔɲɔngo la a ko a tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina b'a kɔnɔna la yani sedu min kɔni wulikajɔ ye a entreprise Yusufu Ayidara ale kɔni y'a yira k'a fɔ a digera fɛn mun na min ye cɛkɔrɔba ye hakilina mun d'a ma n'o ye ɲumanya ye n'o ye hinɛ ye n'a ye dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la a k'a tila a n'a balimaw cɛ o de tun b'a kɔnɔ i b'a fɔ ko kilisi parce que b'a ko yani sedu bolodongoni kelen tɛ bɛlɛ ta Yusufu Ayidara fɛnɛ kɛlen bɛ ka wakili ta ka da maa min kan n'o de kɔni y'a jigi belebeleba ye n'o de bɛ wulikajɔw kɛ o de don no o de bɛ wulikajɔ boloda yani sedu o de tɔgɔ ko Dirisa Kulubali u k'a ma ko Nura yani sedu ale de bɛ wuli su fara tile kan min ye nin wulikajɔ baara ɲumanyaw kɔnɔna la ale de b'a bɛɛ lajɛlen boliboli kɛ parce que b'a ko a ko min ye bɛn ni kelenya mun bɛ ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko masigikaw b'u jaabi dɛ Baɲumankɛ don Joyila région kɔnɔ maa caman bɛ ka ɲɛbɔ yen fɛ bi ko ye Baɲumankɛ don ala ni entreprise Yusufu Ayidara fɛ muso in ɲɔgɔnna tɛ wa Kayisa Fatumata Ɲan dit Batuli Fatumata Batuli Ɲan ɲumankɛlaw bɛ dugu in kɔnɔ koyi muso in ka ɲi dɛ ala k'u caya ɲumankɛlaw bɛ dugu in kɔnɔ dɛ Fatumata Ɲan a bolo labilalen don a ka teli a sara b'a la a dawula b'a la a ɲumanya b'a la a se b'a la a dɔnniya b'a la a bɔkolo b'a la a danbe b'a la kuma foyi t'o kɔfɛ bilen wa Fatumata Ɲani ka teli cogo min na dɛ a ka teli Yusufu Ayidara fɛnɛ ka teli Fatumata Ɲani Yusufu ka teli Ayidara Yusufu bɛ min kunnafoni filɛ nin ye datugu dɛ kɛnɛ datugu sɛbɛn datugura ko Yusufu bɛ min sɛbɛn datugura y'a sɔrɔ numéro kalash mais il faut donner mon numéro à Yusufu tu me donnes son numéro mon bɛɛ ni den de don an bɛɛ ni den o bɛɛ ni den ayi non rectificatif an bɛɛ ni den don i bolo don c'est e cousin e neveu de don wa an bɛɛ ni den don e neveu de don wa wa e bɛnkɛ don i bolo don Yusufu mon oncle Ayidara ok Bajabate ne min tɛgɛ don sɛbɛnye an ko min b'a la sirɛni Basiriba n'o ye Basiri Ayidara ye nge y'a ka sɛbɛnye Ismaila Sise ta ɲɔgɔnna don saya de ka kunna fɛn min ye Gawusu Kalilu Berete kɔlɔcikɔlɔ Lalabi ko a tiɲɛ tabaw karilen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ wulilen bɛ ka jɔ kɛlɛ awɔ subhanalayi Bajabate n bɛ min f'i ye n'i ye tiɲɛ nɔfɛ kɛlɛ ye fugari de cayara maa o maa bɛ wulikajɔ kɛ ka duloki bɔ k'a da fa tiɲɛ kɛlɛ ba tiɲɛ kɛlɛ kɔrɔkɛ tiɲɛ kɛlɛ fugari kolokololen don a tɛ fɛ ka dɔ kɛ barikaba don pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ tile tɛ ayi Gawusu Kalilu Berete a tiɲɛdabaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kunnafonidi ye conférence de presse yɛrɛ de kɛra koyi fɛn o fɛn kɔni mana taa bila kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ fɛrɛba ka o kɔni o y'o kɛlen suguba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Lalabi a masurunama dɔ bɛ yen n'o ye Ali Bubakari Ayidara ye ale yɛrɛ de ye kunnafonidi in kɛ sibiri don février kalo tile 5 san 2022 sɛbɛnnikɛla ko Gawusu Kalilu Berete ala ka hinɛ fɛn min kɔni ye dɔnnitigi ni jiritigi ye banaba kun don ala kɔni y'i wasa don a la Gawusu Kalilu Berete a fatuli ka se sisan ma fɛn min kɔni ye a tiɲɛ tabaw ye u ma se ka bɛn fiyewu Ali Bubakari Ayidara ka fɔ la fɛn min kɔni ye Lalabi a ka denmisɛnnin minnu bɛ n'o ye Lalabi Muhamɛd Abu ani Fuseni olu de bɛ Lalabi cɛ ta fɛn min ye kalanbulon olu de ta don sabula karamɔgɔ san'a ka somasegin ko a ye jɔyɔrɔ ni barika a y'o bɛɛ lajɛlen d'olu ma ni ka baara la tɛmɛ olu ma sɛbɛnnikɛla ko fan dɔ in fɛ fɛn min ye Lalabi a baden kɔrɔkɛ dɔ bɛ ani min ye sin kelen min dɛ ko Kasim Kalilu Berete Lalabi Kasim Lalabi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ni fɛn min ye kalanden minnu bɛ ani Lalabi minnu bɛ n'olu y'a denw ye olu de bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Lalabi a baden dɔgɔnin yɛrɛ de ye o fana ye koyi samasamali de bɛ nin kan fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'u ta fɔ ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Abu ani fɛn min ye Mohamɛd olu masurunabaw ni Fuseni n'olu ye Lalabi dɛgɔkɛ ye Kasimu n'olu y'o jalaki Kasimu fana b'olu jalaki u nana ko in sama u ni ɲɔgɔn cɛ f'a yɛrɛ nani kuma nani yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛla na video manu n'o ye dɔ minɛ ka dɔ fɔ dɔ ma olu bɛɛ lajɛlen nan'u da don ko in na ni ka kuma in da ni ka sandalama hali gindo minnu bɛ sokɔnɔna na ani kumamisɛn minnu bɛ yen da donna nin bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ nana kɛ kɛnɛma kuma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Sidiki Berete
Kasim tɛ dɛ Sidiki Berté Sidiki Berté ale de kɔni o nana ka n'i da don nin kuma in bɛɛ lajɛlen la an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye min bɛ ɲini o de ye bɛɛ ka sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ nana bɛɛ o de ka ɲi kosɛbɛ dɔnni ko la ani ko la bademaw ni sinjimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ninnu farala ɲɔgɔn na u bɛ koba de dilan Lalabi yɛrɛ tun ye jamatigi de a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ u ka bɛn bɛnbaliya man ɲi bɛnbaliya man ɲi u ka bɛn kosɛbɛ ce n'est pas compliqué Lalabi maa ɲumanba a ye hɛrɛ caman kɛ diɲɛ ye ka sa o tuma olu kɔ bi fara cogo di fu u bɛna bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn na gosi ka se nin hakɛ la u ka sabali san kelen dɔrɔn u ka sabali u ka sabali Ala k'u bɛn yarabi Ala k'u kanbɛn yarabi